baba yɛrɛ cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ an na foli ni tani kɛ Bois Jabate nin y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan fɛn min ye fasiri kɛbaw ye dabaji karamɔgɔw an na foli ni tani ta ka lase olu ma sabula n'i y'a mɛn ɲɔgɔn na gɔngɔn duruna tɛ o b'a sɔrɔ dɔrɔn fila bɛ dugu ma minnu b'u ma bɔ ka fasiri kɛ olu de bi kunnafoni ɲini ni k'a kɛ sɛbɛnni ye anw bɛna a yɛlɛma todunkan na lamɛnbaaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na baara in kɔni a ti taa maa saba jɛkɔ fiyewu e ni ne bɛ kumaso kɔnɔ fan dɔ in fɛ Mamutu jɔlen bɛ Selibi tɔngɔ fɛ ale bɛ kalabulon na o tuma Selibi n'i jɛna n'a ye an bɛ taa duwafiyɛ kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka na kunnafoni daa ci Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɔnsedu n bala cogo bɛ di Bois Jabate ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko a ko maa ti ɲi dɔ fɔ kobilen don a ko fɛn min ye Mali sigiɲɔgɔn jamana min ni jamana kolo girin don jamana kuma don jamana ba don o ye Algérie ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Algérie masakɛ a tɔgɔ de ye Abdul Majid Tebboune a y'a jira k'a fɔ Algérie a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka Mali dɛmɛ kibarajugu min jarunen bɛ Mali jugulamaw fɛ k'a fɔ fɛn min kɔni ye Daesh ye n'o ye kojugu kɛwale tigilamaw ye k'u bɛna Mali kɔni minɛ ko ka Mali tigɛ fila ye k'u ka jamana sigi Mali jamana a dugukolo fan dɔ fɛ k'o kana se ka kɛ cogo min sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Algériens ka masakɛ Abdul Majid Tebboune a ye fɛn min fɛnɛ fɔ Mali ye k'a gɛlɛya o de ye k'a fɔ accord min n'an y'a tɛgɛ nɔ bila n'a accord bɛ an ni an ka marifatigi kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ka lawaleya sabula o de bi kɛ sababu ye fɛn min ye basigi ye o ka don jamana kɔnɔ hakilinaw ka kɛ kelen ye ɲɛtaw ka sabati Yanikala ko Abdul Majid Tebboune ko a ko ni accord ma lawaleya fɛn min kɔni ye gɛlɛya misɛnnin caman ye olu de bɛna kɛ gɛlɛya minnu ti ba don o don a bɛ kɛ taa ni ka segin bana de ye a ko man d'ale Mali jamana kɔ a ko ni hakili b'a la fɛn min ye utu kalo ye san 2022 Abdul Majid Tebboune a delila ka nin kuma in fɔ kuma min n'a y'a fɔ kunnafonidi dɔ senfɛ o hakilina kelen a y'a jira k'a fɔ a b'o hakilina kelen kan accord ka lawaleya min bɛ se k'a to Mali ka kelenya a ka basigi n'a ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Algériens ka masakɛ ye a y'a jira k'a fɔ ko dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye min bɛ se k'a to tiɲɛni ani lagosi min dalen bɛ ka ɲɛsin Mali ma o ka kɔn a ko bi ale ka faamu na Mali tileli kelen ye ani Mali dɛmɛni a ka se sɔrɔ k'o de nafa ka bon bɛɛ lajɛlen kan sabula ni Mali tora ye juguw k'u sago sɔrɔ Mali la n'a kɛra batɛmɛsira ye a kɔlɔlɔ bɛ se bɛɛ lajɛlen ma k'o de kama jɛkulu minnu bɛ n'olu ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ u bɛna Mali buruja ale ko a ti ɲɛna ye a bi san caman bɔ ale ka jamana a bannen don ka Mali dayɛlɛ juguw bɛ se k'u sago sɔrɔ Mali la cogoya min na k'o de kama fɛn min kɔni ye sigi minnu kɛra Tamarasɛte kabi fɛn min ye Maliko a kununko rébellion kununko a ka gɛlɛn don min Algérie jɔra a ɲɛfɛ fo ka n'a bila accord d'Alger laban min signé Algérie jɔra a jɔyɔrɔ la Algérie masakɛ ko a ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Algérie a da don ni Maliko kuma na dɔwɛrɛ tɛ koyi sabula Mali ka nafa bɛ yɔrɔ yɔrɔ Algérie b'o yɔrɔ la fɛn o fɛn bɛ yen n'o tɛ taa Mali ka jimin sira fɛ n'o tɛ taa Mali ka tɔnɔ na Algérie ko ale ti sɔn o fana ma a ko a bɛ min ɲini farafinna fɛ o de ye k'a fɔ jamana o jamana n'u bɛ dancɛ bɔ a denw bɛɛ lajɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a t'u ka ɲɔgɔn minɛ Maliden Algérie ka an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min bɛ se k'a to an ka kɛ jamana ye jamana minnu n'u bɛ se ka farafinna ka ɲɛtaa sabati sabula ŋaniya ɲumanya tilennenya ni laadiriya ani baara kɛli tiɲɛ kan o de bɛ se ka kɛ sababu ye juguw ka siran ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ a ko an bɛ don minɛ ko bi a ko fɛn min kɔni ye Algérie ye maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye bamanji jugu ninnu ye minnu bɛ k'a fɛ ka Mali tila dɔw sigara Algérie la k'a fɔ ni maa ninnu u dogolen don Algérie Abdul Majid Tebboune ko a ko fɛn min kɔni an bɛ don minɛ ko bi o tɛ ale ka jamana kan sabula maa si kana se ka Algérie kɔni bolo ni Mali bolo bi ɲɔgɔn bolo wa u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ juguw bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na a ko dɔrɔn tɛ a ko fɛn min ye Algérie ye ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ dancɛw Algérie bɛ k'o kɔlɔsi maa o maa bɛ yen n'i ye Mali jugu ye i kɛra Algérie jugu ye an bɛ don minɛ ko bi u bɛ jɛ ka terrorisme kɛlɛ terrorisme
minnu ka baatara ko an'u ka wuli ka jɔ jugu o bi kɛ sababu ye fɛn min ye jamanaw ye ni k'u lagosi k'u kun gwe ɲɔgɔn na Abdul Majid Tebboune ko a ko fɛn min kɔni ye Mali an bɛ don minɛ ko bi diɲɛ jamana wɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ boli la Mali sɔrɔ nɔfɛ ani Algérie sɔrɔ nɔfɛ nka an bɛ don minɛ ko bi a ko Mali ni Algérie kan ka bolo di ɲɔgɔn ma o sɔrɔ ko in fɛnɛ na hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen cogoya min na a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sibirido septembre kalo tile 24 k'a ta o la ka n'a bila bi la sa nɔgɔ ka bɔ maliden bɛɛ lajɛlen hakili la ani Algérie ka bɛɛ lajɛlen hakili la Mali ni Algérie ka kelenya k'a baara daminɛna mun filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Jean Seydou ne bɛ n bolo don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Sayon Kamara a ko an ka jamana masakɛ transition ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta Jean Seydou min ye laada ye k'a lakile sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ka san 62 sɔrɔ min ye jamana masakɛ ye ale kɔni bɛ bɔ ka kɔn o ɲɛ ni k'i kanabɔ jamanadenw ye fɛɛrɛ ni dabali minnu b'a bolo baara kulogili minnu dabali tigɛlen bɛ Jean Seydou min ye colonel Assimi Goïta ye Zeyina a y'i da don kuma kura caman na a y'a yira k'a fɔ a bɛ foli ni tanni ta ni ka malidenw sɛgɛrɛ maliden minnu tigɛ di ɲɔgɔn ma min ye kunu ye ka tɛmɛ ka n'an bila bi la maa minnu kɛra sababu ye ni k'an ka jamana bɔ tubabuw bolo n'o ɲɛmaaba ye président Modibo Keita ye a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko Jean Seydou min ye Mali ka san 62 sɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ o ɲɛnajɛ bɛna bila hakilina mun kɔnɔ o de ye bɛn kelenya ye min ye tigɛ di ɲɔgɔnma ye jango juguw kana se ka se an na a ko foli ani tanni bɛ ta tuguni ni ka jɛɲɔgɔn a terikɛ sɔrɔ n'o ye Mamadi Doumbouya colonel la Laginɛkaw ka transition ɲɛma a ka sogo n'a golo donni ka bɔ Laginɛ ni kana faso Maliba kɔnɔ k'a bɛ kelenya kofɔ sigiɲɔgɔnya badenya teriya a b'o kofɔ a ko Mali ni Laginɛ bɛɛ lajɛlen ye fogofogo fila ye adamaden kelen na a ko min ye Laginɛ ni Mali dɔ de bɛna fara an ka tigɛ ɲɔgɔnma baaraw kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye colonel Assimi Goïta salon san 2021 o 21 et 22 septembre n'o bɛnna san 61 ma ka na bila ɲinan san 2022 a ko Mali ye paraɲɛ caman kɛ koyi a ko n'i ye kow taabolo lajɛ lakanako sira kɔnɔ a ko jamana ɲɛma o b'u sɔn min ye sɔrɔdasi minnu bɛ ni danna tama ka da k'o b'u sɔn a ko tile tɛ bɔ ka bi min ye an ka dugu dɔ ye o ma hɔrɔnya min ye Bamanciw ka dagakisɛ k'o ta ka bɔ jamana in kan min ye jamanakuntigi a y'i da don o la a ye mun fana fɔ tuguni a y'a yira k'a fɔ jamana ni yɔrɔ belebeleba n'o ye jamana ka cakɛyɔrɔw ye a ko jamana bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka bolo don yɔrɔ caman kɔrɔ i n'a fɔ Comatex ale sigilen b'a sentigɛ kɔnɔna la a ko min ye UMPP jamana bɛn'i bolo don fana kɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ Barrasse de Etausa Jean Seydou min ye jamana bɛna wuli ka jɔ belebeleba kɛ sabu min ye sɛnɛ ni mɔnu tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni courant bonto belebeleba de bɛna bɔ yen min bɛna jamana kɔni nafa kosɛbɛ a ko wuli ka jɔ bɛna kɛ k'a ɲɛsin o fana ma o dɔrɔn tɛ colonel Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ min kɔni an ka sanu ye n'o de tun bɛ salo ka taa n'o ye jamana kɔfɛ min ye sanu kɔni k'a bama yɛlɛma an ka jamana in kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye maa caman kɔni bolo bɛ se ka don baara la a ko n'i y'o damadamaw lajɛ jamana kɔni hakilina minnu ta k'olu sɛgɛrɛ k'olu baara bɛna bila sen kan Jean Seydou sabu o majɛ belebeleba bɛ an ka jamana in kɔnɔ n'an ma tɛmɛ ka bɔ yen a y'a yira k'a fɔ min kɔni ye kɛnɛyaso belebele dɔ o bɛna jɔ jamana in kɔnɔ min ye an ka sɔrɔsiw ye n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ k'u salo ka taa n'u ye jamana kɔfɛ k'o banna ka ban pewu a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ min kɔni ye kalansow ye ka taa bila dɔnniya ɲumanba sɔrɔ olu la a ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna sabati an ka jamana in kɔnɔ colonel Assimi Goïta journaliste Seydou a y'a yira k'a fɔ Mali ka san 60 sɔrɔ ɲɛnajɛ a bɛ bila keleya de kɔnɔna la o tuma min ye Mali ka bɛn Mali ka yiriwa Mali ka kɛ malidenw sago ye fo malidenw ka jɛ dɛ n'a ma sɔn a tɛ kɛ dɛ min ye tigɛ di ɲɔgɔnma ye Jean Seydou o de waati sera min kɔni ye ka jɛ ka jugu kɛlɛ o de waati sera ale Assimi Goïta ale kelen tɛ se min ye fangabolo kelen tɛ se sɔrɔsiw kelen tɛ se bɛɛ lajɛlen k'i jeniyɔrɔ fa a ko la o de bɛ kɛ sababu ye ɲinifɛn bɛ se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate ne bin tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma lɔbɔ fajiri genge Kasiriba n'o ye rédaction ye nin y'u ka sɛbɛn ye maa ka kɔmɔsuruku welele o b'i ka kara f'i ɲɛna a ko fɛn min ye Ginekaw ye Laginɛ faama kura minnu n'olu bɛ yen olu ni faama kɔrɔw tɛ kelen ye fɛn min ye CEDEAO a ka ɲɛma min bɛ yen Umaru Anbalo Sisoko a ye kuma min fɔ Laginɛkaw ma n'a jara a bi se fila u y'a jaabi u ko a ma ko fɛn min ye kɔrɔduga ye ko Umaru Anbalo Sisoko ye kɔrɔduga de ye jamanakuntigi ko Guignol Guignol ye mun ye
o tɛ kɔrɔduga ɔhɔ jamana kuntigi guignol awɔ ko kɔrɔduga don yede sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min kɔni ye Guinée sɔrɔdasi minnu bɛ fanga na an bɛ don min na ko bi CEDEAO ɲɛmaa n'o ye Embalo Sissoko ye a ye kuma min fɔ RFI ni France 24 kan araba don fɛn min kɔni ye kuma in kɔni ye a ye Guinékaw tɔɔrɔ wa u y'a jaabi sabula Embalo Sissoko a b'a jira k'a fɔ fɛn min ye Laginɛ ye k'u bɛna bere ta ka Laginɛ walo ko ka Laginɛ sanctionner ko sabula k'olu ko transition kunnama ka kɛ min ye Guinée ko Guinée ma sɔn o ma ko Guinékaw ko diyagoya fɔ transition ka kɛ san 3 ye k'o ka jan kojugu k'u ti sɔn o ma tɛmɛnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Embalo Sissoko ye a k'u ye maa bila ka taa Guinée maa min ni Guinékaw taara kuma ko fɛn min ye hakilinaw ye u bɛ se ka kɛ kelen transition kunnamako kan ko Guinée faamaw ma sɔn san 2 ma k'u y'u bala ko fɔ san 3 Guinékaw ko a y'o kuma min fɔ o bi galo sini galo a ye wulu galo de tigɛ Guinée faamaw a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ka premier ministre n'o ye Bernard Gomu ye Bernard Gomu ale ye Embalo Sissoko jaabi sabula a ko nin jɛ in yɛrɛ nin kɛlen b'a fɔ maa min kɛlen bɛ ka dɔrɔgu de ta dɔrɔgu tala don sabula fɛn min ye kuma minnu n'a b'u fɔ kuma in man ka fɔ maa fɛ maa min b'i hakili kan o dɔrɔn tɛ ale tali ka bila jɔkulu in na o kɛra diyagoya yɛrɛ de ko a ye da de kari ka don ka kɛ CEDEAO président ye o kɛra an bɛɛ ɲɛna yan o kuma minnu bɛ bɔ a da fɛn min kɔni ye Guinékaw ye u ti jɛn'a ye bi u ti jɛn'a ye sini n'i y'a ye o bi muɲu Embalo Sissoko kɔrɔ k'a jaabi hali hakilisigi la o de ye k'a fɔ a yɛrɛ tɛ koyi Guinée Bissau jamanadenw badenya ni sinjiya min bɛ o ni Laginɛkaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o bonya n'a karama de kama u bi Embalo Sissoko jaabi nin jaabi cogo in na n'o tɛ ni cogoya wɛrɛ don a k'u bi ko d'a kan a ma sigi ni min ye sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye CEDEAO ɲɛmaw ye Embalo y'a fɔ cogo min u nana sigi kɛ wa fɛn min kɔni ye sigi in kɔni ye jaabi min bɔra la i b'a fɔ sigikun kɛlen don k'a kɔnɔ a kɛra o cogo kelen kuma dɔw ma fɛn min ye Laginɛ yɛrɛ a fangaso min bɛ yen n'o ye présidence ye o ka kuma lasela min bɛ yen n'o ye colonel Amara Kamara ye o fana kɔni nana k'a jɔ fɛn min ye kuma kɔni ye o nana ka n'o fɔ o ye kuma min fɔ Laginɛ Bissau masakɛ ma n'o ye CEDEAO ɲɛmaa ye Embalo Sissoko o kuma ninnu fana cɛ ka jugu kosɛbɛ sabula fɛn min kɔni ye a ye kuma kunda minnu fɔ a n'a ye lagosili kuma minnu ta k'a fɔ Laginɛ ma o y'a jira o la k'a fɔ u ti jɛn'a ye bi u ti jɛn'a ye sini colonel Kamara n'o ye colonel Layi Mamadi Doumbia ye n'o ye Laginɛ masakɛ ka kumanasela ye a y'a jira k'a fɔ CEDEAO ɲɛmaya taa ni ka segin de don a dilen bɛ Embalo Sissoko ma an bɛ sigi k'a lajɛ n'a sera ka min kɛ farafinna ye ani diɲɛ bunakun kan o bi jira nka n'i y'a ta k'a lajɛ a ye jɔyɔrɔ min ta k'i dafa Laginɛ na ka kuma Laginɛ kan ta k'a kɛ komi Laginɛ jamanadenni ye k'a kɛ komi fɛn min ye maa kologɛlɛn tɛ Laginɛ u k'a ka danima n'a ma danima a k'u bi ko jira Embalo Sissoko la a ma sigi ni min ye u y'a jira k'a fɔ kalafili minnu kan ka kɛ ani baara minnu kan ka kɛ o bɛ Guinéenw de sago la o tɛ CEDEAO sago la o tɛ Embalo sago la wa Embalo ka fɛɛrɛ ye min ye k'a fɔ maa dɔ b'u bolo politiki manuw u bɛ fɛ k'o diyagoya sigi Guinée kunna k'o ti kɛ k'olu balolen to yen kunnafoni bɛ nin ye an ye min salo ka bɔ lɔbu kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeune Seydou hali bi bɛ ko min na o ma ban Nouvelle Horizon fasiriba n'o ye Toguna A Traoré a ko an ka taa lamɛrikɛn jamana la Nations Unies ale ka lajɛba 77nan Jeune Seydou ni fɔlɔ jara filanan na kɛ Jeune Seydou min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye a ko Mali ye kunnawolo belebeleba sɔrɔ tuguni a ko min kɔni ye Dr Choguel Kokala Maïga ale ka kunnawolo tɛmɛnen kɔfɛ min ye colonel Ablaye Maïga ale fana y'i sen da Choguel Kokala Maïga ale nɔ na Jeune Seydou a ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ Mali kɔrɔ bi jɔnni tun bɛ se k'a dɔn min ye colonel Ablaye Maïga k'a na se ka nin kuma girinma ninnu bɔ a da kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Jeune Seydou a ko sibiri tɛmɛnen min ye nɛgɛ kaɲɛ 13 waatiw malidenw an tun tulo ma jɔlen bɛ Mali ale tun welelen bɛ Nations Unies ka kumakɛyɔrɔ la a ko jamana min tun bɛ a dagosi ka bɔ Mali ka tuuru selen Jeune Seydou min kɔni ye an ka premier ministre mun bɛ cɛmancɛ baara la n'o ye colonel Ablaye Maïga ale kɔni bɔra min ye dulokiba jɛman dɔ ye dulokiba jɛman in a bɛ maaw hakili jigin Modibo Keyita la a bɛ maaw hakili jigin Musa Traoré la min ye Amadou Toumani Touré ka taa bila Alpha
Umaru Konade a ko olu ma se ka min kɛ a ko min kɔni Ablaye Mayiga ye ale y'i dafa o la dɛ a sera k'o kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko min kɔni foli ni tani a y'o ta ni ka ko labɛnnaw sɛgɛrɛ k'u waleɲuman dɔn hakilina min n'o de sigira bɛɛ lajɛlen ka se k'i ta fɔ a ko Mali fana nana n'a ta ye a ko a bɛ min fɔ nin ko in na min kɔni ye Konobarikaw ka jamanakuntigi ye John Sedou a ye hakilina ta ni ka cɛkɔrɔba sɛgɛrɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni cɛkɔrɔba ye kuma minnu fɔ sabu ale kɔnna ka kuma Mali ɲɛ a ko a ye ladilikan fɛn fɛn di a ko an y'a bɛɛ lajɛlen mɛn i b'a fɔ ko kilisi a ko an tɛna jaabi ni kumakan jugu ye a ko min kɔni cɛkɔrɔba ye a bɛ min fɔ a ye ale kɔni sigiyɔrɔ ma ɲi nin waati la ni ka kuma Maliko la a ka kuma Maliko la mun na ale yɛrɛ bɛ fanga min na o ye jagoya fanga ye John Sedou min ye jamana sariyasun ye ka ŋanamu min kɔni mana sabanan ni k'o sɔrɔ a ko balontan kɔni ja ye min ye ka balon di ɲɔgɔn ma min kɔni balon ye ka munumunu i yɛrɛ kelen na k'i yɛrɛ cɛ Alassane Dramane Ouattara ta kɛmɛ o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Alassane Dramane Ouattara tɛmɛnen kɔfɛ a ko Niger ni Mali fana tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Niger jamanakuntigi n'o ye Mohamed Bazoum ye o fana ye kuma minnu ta ka jamana in sɛgɛrɛ a ko Mali laada la min ye kungosi ni kodɔn min bɛ jamana in kɔnɔ ni maa min ye dɔgɔyama ta k'i sɛgɛrɛ t'o jaabi n'o ye dɛ min kɔni hakilima ye ale bɛ fugakɛnɛ dɔ min ye kulu kun jamana dɔ fugakɛnɛ ye a ko Mohamed Bazoum ye kuma minnu ta ka jamana sɛgɛrɛ an bɛ min fɔ Bazoum ye o kuma ko o yɛrɛ tɛ Nigérien ye Niger ka tɛ dunan dɔ Niger kɔnɔ a ko maa min ye dunan ye Niger kɔnɔ test ADN subhanallah ka test ADN kɛ ka joli ta ka Niger joli ta k'a lajɛ Niger ka den nin kɔlɔlɔ a mago sara kabako John Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko Mohamed Bazoum min kɔni kolonɛli Ablaye Mayiga y'a yira k'a fɔ k'o tɛ Niger ka ye maa min tɛ Niger ka ye o b'i da don Mali kunkanko la mun na o tuma k'a k'i sen bɔ a la a ko min kɔni ye Nigerikaw ye ale ni ani Mohamed Bazoum to ɲɔgɔn bolo sabu min kɔni Niger i b'a ye k'a fɔ mandiya t'a kan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ min kɔni ye Nations Unies ka kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ kolonɛli Ablaye Mayiga y'i dafa fɛn caman na a ko Mali ni CEDEAO an bɛnna ko la n'i y'a lajɛ jagoya fanga min tun bɛ k'an sɛgɛrɛ n'o ye embargo ye a ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni transition ale ninnu donna kabini août kalo san 2020 John Sedou ko ni Ala ma baasi kɛ min ye mars kalo tile 26 san 2024 o tuma ko jamana bɛ kalafili kura labɛn ni ka fanga di maa dɔ ma maa min bɛna gagner gundo soni e kɔnɔna la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ bɛn kɛra ko minnu kan o de ye min kɔni ye jarajakulu dɔ ye ni k'o sigi sen ka kalafili labanw bɛ se ka sabati cogo min na an k'a ma ko EJA o ma tɛmɛ ka bɔ yen John Sedou min ye CEDEAO ni Mali an ye ladu minnu ta ɲɔgɔn ye a ko min kɔni an ka jamana sun ye ka se ka yɛlɛma don o la a ko o baara fana o nu olu donna ka ban a tɔ tora min kɔni jamana sɛbɛnfura minnu bɛ ni majɛ b'o kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen labɛn ka min ye Malikurako kuma bɛ ka fɔ ni ka se k'o bange maa min bɛna sigi jamana kunna a ka se ka lafiya sɔrɔ a ka baaraw la ani jamanadenw kana se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ abada majɛ minnu bɛ jamana ka sariyasun na kabini jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya tali kana bila bi la ni k'o bɛɛ lajɛlen dilan ka bila maa kura ɲɛ sɔnkɛrɛw m'o bɛnkɛrɛw kan ko baara ninnu donna ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kolonɛli min ye Ablaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko Mali ale ka yɛrɛmahɔrɔnya b'a bolo o tuma min kɔni kana leçon kɛ Mali kun o tuma maa minnu ka baaraw ye k'o dabila Mali de bɛ se ka leçon kɛ maa kun sabu n'i y'a lajɛ cɛba minnu bɔra Mali in kɔnɔ o tuma k'olu dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ a ko Mali ye koba minnu kɛ olu dogolen tɛ diɲɛ kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ min kɔni an ka jamana ye k'i bɛ n'o kɛ batɛmɛsira ye k'i bɛ n'o kɛ yɛrɛsagokɛyɔrɔ ye a ko k'u k'a dabila a ko bamancɛwalenw bɛ an ka jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ ka janfa jugu ta an ka jamana sɛgɛrɛ John Sedou o tuma k'u bɛɛ lajɛlen bolo ja yɛlɛn bɛ ko ye min ye Faransi a bɛ baara jugu min na k'a dabila min ye Faransi ye a y'a yira k'a fɔ o jamanakuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye k'o yɛrɛ ye pusu ye dɛ sabu k'a bɛ ka min k'a ka jamanadenw na k'o tɛ kɛ wale ɲuman ye Ablaye Mayiga nin de fɔra o John Sedou Togola Ala Traoré ko a ko Nations Unies ka kumakɛyɔrɔ la min ye Ablaye Mayiga a y'a yira k'a fɔ min kɔni i yɛrɛ dabalanen bɛ Buloba in na dɛ o de y'a tɔgɔ ye o Buloba na premier ministre don Buloba ɲɛ b'a la ta illa hawla wala quwwata illa billahi karate retourner ka i jɔlen to dɔrɔn ka a sen da tɔ na a sen segintɔ ni belebele jamja ni belebele jamja a sen segintɔ a b'a k'i kulo kɔrɔ pa subhanallah a se aikido
surasi do mabeli na jeune Sedou sebenigala ko akoni ya laje minye kono warika ka surasi mu bambulo kono Ablaye Mayiga ida do la ako minye ni mercenary binani ani kono tongu don ayin sabala bla atotora ma binani woroye ako mamunu be ka kuma kalanton fo ka nyeshan ma o kuma ku ka dabla minye Nations Unies yere nyema ba ka yira ka fo ku te mercenary da luju memba bolo ku te mercenary Umaru Sisoko ambalo Guinea Bissau jamana kuntigi ale fene tuguro ko o kuma min koni ye ambalo ka sigaro la de non ta bena nyeta na kulota nai sebenigala ko ako min koni jamana ye ayakilina mutaka mabina ni woro sigare yon Sedou ko jamana bino barake fo fini bo fo nere bo ma shiti sikana Mali baga ni kambo o akilina kan aya yira ka fo min ye Malidon ye anga keleya Malidon ka ben min Malidon ka wuli ka joye toro jugu mu mandala ameka nyeshore mu ambe domina ko be no ye bamancha wali ako bamancha wali mu be jamana kono yon Sedou min ko ni anga keleke cho ubeka wuli ka josugu bela jelenke yasa obeseka bantuko mina yani jema ka wuli ka andeme o bantuko nyumana min ye jema ye kubina beleka anyimi nyona Ablaye Mayiga aya yira ka fo ko tuna seka ben Mali jamana kuntigi no ye colonel Ashimi Goita ale be wuli ka jomu na ko de kanga ke deme fenye mamunu be ka takoloma mamunu be ka barakia abolo ko ni to wati ni Mali kadiye Mali tuna seka jaye ka teme Mali don yara kan ko ba mina anka dabadade ma kuna fani flani ye anye min bon nouvelle horizon kono to kuna Traoré ale ka sabanindo boya wate Jeka pip kaka frefon la kodon nege kanye tan placera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye jeune Sedou atigado boya wate mi boni sabanye ango mi ma nouvelle horizon fasiriba no ye baba damele ni ya kasabanye baba damele ko ako wati mini faso bejo faso denjugo do be iba soro lu bolo de be faso la obe ka faso koni waru ni nga afri ako demse do be munu ngoni mbora gawo ni nga pma femi ngoni ye minisuma gweni ko pma mi volembe kuti jena e ko minisuma tita bi atita shini abo sabanigala ko akoni ya takalaje fe minye jekulu chaman be munu ngalembe ka wuli ka joke amedo mina ko bi minisuma geni ko pma ode folembe sabula minisuma sigira hukumu mingona na naka nga bara minge ashima sabati sabanigala ko akoni ya takalaje opma munu nolu folembe demsen jekulu do be ukomi ma mouvement des jeunes de Gao olu koni do akun temene uye assemblée générale ke no ye nyoanye ani kunafoni die assemblée générale mingona na uye kunafoni dige no ye déclaration ye ko kala déclaration min gono u ba jira ka fo minisuma tali u ta fe bi u ta fe shini sabula minisuma kato olu fe u kato Mali la fo fini bo fo nere bo ko de karoli uko uka sigi akunte dore ka nyefoli ke mi mise ka to olu yere ko hakilna anu kunlena o fene bise ka tabala chukamina ko jamana ka souveraineté o kumu konana ani feminye jamana ya kase ka wuli kujo ko minisuma tali foli ko ye puma chejugo ye puma mina ma nga fo akoni ata kalaje ma min dap me puma ina o de Ablaye Arbongana ye ale de déclaration ingala demsani nunu ndola halna ya soro ma bero kunde zani gele kele udo tabani gala ko akona la ma jage ni ma munu vle ni ngoni nu ma ye ma munu be nu bolo be minisuma da akoni ata kalaje femi ngoni ye ukadunda ukasorota ni fenja mambe mi sirlembe minisuma la tabani gala ko uya jira ka fo ko minisuma bige ngata ka boy olu demsenje ko lu jeni ndenaye sabula ma munu mbo fo o ma minisuma tali kololo o mo jatemne ni minisuma tara ukasigu bige chogodi olu bi balo chogo jumena joni mo lu lakana jomi jiduma jomi kuraduma joni bi dumini duma o joro de be olula ni minisuma tara yala kongotina na olu fawa atufa minisuma na nasru balolendo ebita balo duma nga na nasru balolendo wa na tara utisa ube balo o yep magaye alabe sabanigala ko ako ya jira ka fo olu ko ni hakilina la ka fo ko minisuma bita manyumande sabula ko nye dongo do lakana balia mimbi da olu kan ko lu bodi do opma ko no lu puma ka ma bonya male on fe ko nyumande sabula ko atna ni baski u kame je kulu munuma no lu bi dunu ni balata ka dana ko shi dongo do ka fo fe mi minisuma ya kata ina fo muma yera wolo debu sur le rempart ona nyu ana je kulu wora munumbe no lu be minisuma gweni kelela ko ka fuye ka fo ko
u yɛrɛ ka taa Gawo gɛlɛya mɛ Gawo ka t'o lajɛ ni MINUSMA taara olu bɛna balo cogo jumɛn na kunnafoni filɛ nin ye ani min salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant kana bila sɛbɛnnikɛla n'o ye Musa Sayo Kamara tuguni Yɔrɔ Seydou a ko an ka taa New York Musa ko di min ye alamisa tɛmɛnen Mali ka 22 septembre don a ko CEDEAO cɛbaw u tun bɛ lajɛ min n'a bolo dara k'u to New York sigi kɔnɔna la Yɔrɔ Seydou min ye lajɛ kɔnɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ u y'o de bolo da a ko min kɔni hakilina olu tun y'a ta n'a dun ma k'a fɔ ko Nations Unies u bɛɛ lajɛlen wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ l'Amérique jamana la o tuma u na se ka a ɲɛnabɔ u senkɔrɔ ye min ye lajɛ ye u y'a kɛnɛ sigi sen kan masakɛ minnu tun bɛ n'o ye CEDEAO ɲɛmaw ye u y'a yira k'a fɔ olu ka lajɛ a bɛ tali kɛ jamana 3 kan min ye Burkina Faso ye ale ye fanga senkɔrɔma cɛ nka ale ta tɛ ko la ɲɛnama a ko jamana 2 min bɛ yen o de ye Mali ale ni Laginɛ Mali ni Laginɛ k'olu kunkanko kumaw o tuma u bɛna kɛnɛ sigi o kan wa min ye Laginɛ e ko u m'olu ɲangi ka banni min taara ka Mali sɛgɛrɛ u y'o kelen de ta ne ka Laginɛkaw sɛgɛrɛ Yɔrɔ Seydou sɛbɛnnikɛla ko a ko fiɲɛ mana wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na a ko u ye hakilina min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ anw ta tɛ min ye sanction ko kuma ye tuguni nka min kɔni ye kɔnɔbarikaw ka kɛlɛkɛcɛ minnu b'an ka jamana kɔnɔ Alassane Dramane Ouattara ale kɔni o nun ta k'o di CEDEAO ɲɛmaw ma o tuma k'u da don nin ko in na sa ko sabu k'a taara k'ale dabali ban o tuma k'ale dɛsɛra a kan ka ko kɛ a y'o kɛ ka dɛsɛ o tuma ko CEDEAO ɲɛmaw ka kuma min ye Nana Akufo Addo ye n'o ye Ghana masakɛ cɛkɔrɔba min ka taa bila a jɛɲɔgɔnw la Yɔrɔ Seydou u y'u sigi ni ka jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ min kɔni Mali ye jamana belebeleba ye a bara ta cɛden minnu minɛla n'u bɛ an ka jamana in kɔnɔ u ma minɛ maa wɛrɛ ka jamana kɔnɔ u ma minɛ frontière la u minɛna fo jamana pankuru jigi kɛnɛ ko k'a ko ɲɛɲini min ye maa 3 ye u ye danaya ta ka da o kan o tuma jamanakuntigi 3 olu kan ka na an ka jamana in kɔnɔ Ghana jamanakuntigi Sénégal jamanakuntigi ka taa bila Togo la Yɔrɔ Seydou min ye CEDEAO kilal'u ka lajɛ la u y'u kankɔrɔta ni communiqué sa k'olu maa 3 bɛna Mali kɔnɔ ni kana 46 militaires mun bɛ yan ni ka n'u da don olu bilali ko kuma na o tuma ko baara kan ka boloda sini tarata an kɔrɔ kalo tile 27 o communiqué bilalen joona min ye Ablaye Diop ye ale kumana Ablaye Diop n'ale bɛ l'Amérique jamana nin waati la Yɔrɔ Seydou ale ye tigɛ nɔ bila kɛ jamana gouvernement tɔgɔ la ni k'o bila ka taa Abuja CEDEAO ale ɲɛmaaso la k'a yira k'a fɔ a ye laɲini min ta ne ka Mali sɛgɛrɛ a ti bɛn bi a ti bɛn sini an ka wulikajɔ n'an ka baara hukumu kɔnɔna ye an tɛna se k'aw bisimila sini a y'a to alamisa walima juma walima n'aw yɛrɛ mana bilen o tɛ kɛ baasi ye payi fɔta aw ye mun bɔ ne na ko CEDEAO kana na u kana na payi cɛw bɛna ɲɔgɔn ye o bɛna ɲɔgɔn ye Yɔrɔ Seydou Musa Sayo Kamara ko a ko Ablaye Diop ye ale wasalenba ale kɔni nin communiqué in kɛ min ye CEDEAO ye u ye communiqué sɔrɔ ko ye u y'a yira k'a fɔ baasi t'a la Yɔrɔ Seydou tiɲɛ funteni ye a tɛ teriya sa nka a bɛ ɲɛ bilen waati dɔ la u y'a yira k'a fɔ min kɔni alamisa sa u n'u ta t'o la sabu olu n'a minɛ Mali ka dabada de ma a t'olu ka dabada la bilen dɛ Mali de ka dabada don a ɲɛna min ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ ye a ko alamisa don min kɔni ye ni cɛbaw ye u bɛ na an ka jamana in kɔnɔ n'u nana Yɔrɔ Seydou u bɛn'u da don min na o de ye militaire mercenaire 46 ka bilali ye u na Mali ɲɛmaw lamɛn min kɔni CEDEAO ka cɛdenw ye a tɛ t'u ta la dɛ u bɛna anw de lamɛn o k'u ci procureur ma dɔrɔn u ka taa tribunal la u ka ni juge ka kuma ayi yen ka jan diplomatie bɛ fɛn bɛɛ la Asimi b'u bisimila an bɛ to d'u ma an ka to gɔngɛnɛma k'an ka dabileni n'an ka ziramugu ji d'u ma u k'a kɛ kabato ye o ka di o ka di ka dabileni d'u ma ni Macky y'o dun a tɛ sɔn ka taa bɛɛ dɛ a ye fɔyɔ dun a kun t'a fɛ ka taa a ye dɔ kɛ cɛbiɲɛni na o tulu ka ca kojugu kabato o gɔngɛnɛma kabato u k'o d'u ma n'Ala sɔnna ka mugu fara dilan ka d'u ma ka ziramugu d'u ma ka dabileni wuli ka d'u ma nka n'u tilara na hin don n'u ye nin bɛɛ dun u bɛ sunna n'u sunna u bɛ mankan tile 3 kɛ Mali kɔnɔ maaw tɛ sɔrɔ u b'a ko an ka tile 2 kɛ Mali kɔnɔ fɔta Mali jatigiya k'a ka di kosɛbɛ Yɔrɔ Seydou min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko o tɛ don jan kɔrɔ alamisa don min ye ni jamanakuntigi 3 bɛnalen n'o ye Macky Sall ka taa bila Nana Akufo Addo ale ni Fɔri Yasin min ye Fɔri Yasin bɛ a ko n'u nana i b'a ye k'a fɔ da bɛna don kumaw la a ko ni cɛden 46 in ka bilalen Yɔrɔ Seydou i b'a ye k'a fɔ siga kɔni tɛ min na n'u bɛ bila don o don a bɛ kɛ Mali o tuma a bɛ minɛ Mali ka dabada de ma o tuma mɔgɔ ka bagabagali mɔgɔ ka yirayirali o tuma min ye CEDEAO u y'a yira k'a fɔ n'olu kɔni dɛsɛra min kɔni ye laɲini kɔnɔna ye o tuma ko min ye sanction wɛrɛ ye dɛ kalo 6 sanction tɛmɛnen kɔfɛ o tuma k'u bɛna sanction kura wɛrɛ bolo da k'o ɲɛsin an ka jamana in ma u k'a da u ka sanction da an balola dɔ in na wa u bɛna kura min kɛ tuguni n'a kɛra bɔfɛn ye an balo balo fana na kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ
aka bi boli do Bode bata ne bin tega do mi boni sabanye angomi ma zeniti bale fasireba no ye BM Dabo ye BM Dabo ni ya ka sabanye BM Dabo ko kabo kai kata sandare sira tienen be femenye kai kauye u kelembe ka kule ka bo jamana na Madina Sisoko ani koveki yala ni vla jumengele mbeka Asimi Goita de la Korobo sabula ni ya ta kalaje kai sira ko apma chalembe sira mi na ka ngabara na folo mi ngoni no lablara o ye wari miliyar bisheki ani duru ye a baara dira cakɛda min ma o ye kobɛki ye kobɛki kɔni a ye baara daminɛ nka baara nana kale mansiw kɔni n'u turulen bɛ bɔgɔ la baara foyi tɛ ka kɛ kayi ni sandare cɛ a ko sira kɔni a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛnen bɛ sabula fɛn min ye baara daminɛ faradama ni sisan cɛ wari min kan ka sara 100 sarala 30 dɔrɔn de sarala cakɛda ye cakɛda yɛrɛ ko wari banna o tuma wari tɔ ka di min bɛ se k'a to baara ka kɛ kalo 36 o délai de dilen bɛ cakɛda in ma k'a fɔ baara ka kɛ na baara kɔni jɔlen bɛ muna baara jɔlen bɛ muna wari tɛ ka sara muna jamana kuntigi ko nin sira min n'a nafa ka bon jamana sɔrɔ la a baara ka kɛ wa a ka teliya muna kow balannen bɛ Tabadigala ko a ko fɛn min ye kobɛki kɔni ye a ye sugubulo in kɔni sɔrɔ antenne direct o ye bɛnkan ye k'a daminɛ fɛn min ye Kayi kana Sandare o ni ɲɔgɔn cɛ furancɛ k'o ka dilan tabadigala ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min kɔni ye baara in kɔni kɛli balannen bɛ a kɛlen bɛ gɛlɛya camanbaden de ye sabula minanbaw minnu bɛ doni ka bɔ Dakaru ka na an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bi tɛmɛ sira in de fɛ nin sira in jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a janya ye kilomɛtiri 135 ye ka bɔ Kayi ka taa Sandare tabadigala ko a ko ni ka nga wuli ka jɔ kɛ heure 1 ani minute 30 i b'o de kɛ sira kan o y'a normal ye nka an bɛ don minɛ ko bi sira cɛnkojugu heure 5 fo ka se heure 6 ma i b'o de kɛ maɲuman ko o la sira kana na o dɔrɔn dɛ bolifɛnw k'u karikari k'u dugumanaw tiɲɛ fɛn min kɔni ye sira in ye a bɛ k'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi Kayikaw kɔni kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ jamana marabaaw la jango minisiri min ka baara bilalen bɛ sirako ma a ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ko bɛki yɛrɛ u ka jija ni cɛsiri kɛ min bɛ se ka to sira in ka dilan Kayikaw bɛ se ka taa ni ka segin ani lafiya sɔrɔ u sigiyɔrɔ la cogo min na sabula sira in jɔyɔrɔ ka bon n'a dilanna a bɛ kɛ sababu ye dɔ bɛ bɔ feerefɛnw sɔngɔ la fɛn caman bɛ o balannen bɛ o bi sɔrɔ an yɛrɛ nagakɔrɔla ma kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Zeniti Bale kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges ne bɛ tigɛ don joona a prévoir sɛbɛnnikɛla n'o ye Umaru Konate baro kolontigi a ko an ka taa masigi Georges min ye jamana ka san 62 sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ masigikaw olu ma to kɔ a ko n'i y'a lajɛ min ye cɛba dɔ bɛ masigi Georges n'ale opérateur économique Yusufu Ayidara min ye Elayi Yusufu Ayidara Georges i b'a ye k'a fɔ k'a ye masigi don tariki la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin baara in na bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen a taara ni k'a di maa ma n'o ye Mahamadu Ejarasuba honorable Ejarasuba a ko min ye masigi ka denw ye Georges ni nisɔndiya tɛ fila fo kelen a min kɔni 22 septembre don alamisa tɛmɛnen Georges o bolodara masigi kɔnɔna la a ko min kɔni ye masigikaw ye u ko maa wɛrɛ tɛna se ka bɔ kana dugu dilan olu yɛrɛ kɛrɛfɛ u ka cɛden mun bɛ n'o ye Elaji Yusufu Ayidara ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ adamaden seko ye fɛn fɛn i ka dugu jɔli la o man ɲi ka balan fiyewu janko an ka jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goita ale kɔni ye a nin di jamana ma a ye min kɔni ye min kɛ jamana in ye o dogolen tɛ diɲɛ ma la a y'a yira k'a fɔ jamana kɔni a bɛ jɔ min kɔni ye bɛɛ lajɛlen ka hakilinaw de ye ale kɔni ye wulikajɔ ni baara mun boloda Maliba ye o tuma ko mun de tora maliden tɔw ye n'an t'an seko n'an dabayira boloda ale kɔni seko ye min ye ɛlɛ ni fɛn t'a bolo nka kunkurunin mun b'a bolo a n'o kɛ baara ni k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko min kɔni ye masigi ale rond-point ba ye Georges i b'a ye k'a fɔ a ye monument dɔ dilan ye n'o ye monument colonel Asimi Goita kabini jamana ka indépendance fo bi min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ masigi sɛbɛnnikɛla ko Georges n'i donna masigi i ka da la k'a fɔ i bɛ taa turu cɛ min ye monument in kɛrɛfɛ a kɛra sababu ye min ye denmisɛnw ye Georges su ma ko ka ban bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni ka taa ɲɛnajɛw de la sabu min ye lampadaire ye o bɛ yen min kɔni ye feerefɛnw ye ka taa bila dugu ɲɛnajɛw la nin bɛɛ lajɛlen bɛ boloda yen a ko min kɔni a koronbo karili o kɛra 22 septembre don min'o ye alamisa tɛmɛnen ye min ye masigikaw olu bolo a ko Mahamadu Jarasuba ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa min kɛra sababu ye ni ka se ka nin monument in ka dilan jamana ye
gadala k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna masigikaw ye a k'a b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ko dɔrɔmɛ 2 bɛ maa dɔ kun a t'a kɔfilɛ faso la o tuma k'ale kɔni y'i kɔfilɛ a ka jamana la ni k'a kɔfilɛ badenw na n'o ye Elhaji Yusufu Ayidara ye o tuma ko nafolo a taara yɔrɔ min na k'Ala ka caman bila a nɔ na o ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko min b'u kun kan bi an bɛ don min na ko bi n'o ye sirako ye a ko manaji kan ka da ni ka bɔ Joyi la ni ka taa Masigi min ye san 2023 ye ni Ala ma basi kɛ ko baara bɛ kɛ a ko min kɔni o sira manaji ye yɔrɔ sedu n'u bolo dara waati o waati ka dala ka fɔ nafasira sɔrɔ caman bɛ yen min ye masigikaw ye u bɛ na nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ denmisɛnw ka hakilina musow maakɔrɔbaw dugu tɛ jɔ abada fo nin bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya dugu sigi kɔnɔna la a ko ji bɛ don kɔ la dɔɔni dɔɔni min ye jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o tuma ko nin kan ka kɛ nisɔndiya ko ye nin kan ka kɛ bolokɔrɔta ko ye nin kan ka kɛ sewa ko ye min ye jamanakuntigi ka hakilinaw ye ka taa bila maa minnu fana bɛ ka fasoden ɲumanya baara boloda masigikaw fɛn bɛ yen bɛɛ de ko Elhaji Yusufu Ayidara kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la preuve kɔnɔ a ka bi bɔli don an ka taa dɛgɛ min o bɛ bɛn Wagati naamu bala cogo bɛ di Jean Zoro ne bɛ tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye la rédaction Jean Zoro a ko an ka taa CNPM na a ko hali bi patronat la mankan mun bɛ yen Jean Zoro bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ k'a lajɛ esabu maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn nka min ye hali bi mankan kɔni a ma duga fɔlɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛɛ lajɛlen hakili bɛ a la mankan belebele 2 tɛmɛna maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ min ye Amadu Sankare Jaje ale ni min ye Mahamadu Esense Kulubali o wolola min na o ma dogo diɲɛma la min ye an ka usine batigiw ye an ka jagokɛlabaw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ belebeleba jamana jigi belebeleba do o tɛ yɔrɔncini ye ka t'o ko kɛ mankan dabilabali ye mun ni mun de bɛ a ko kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Amadu Jaje Sankare ni Mamadu Sinsi Kulubali olu kɔni salola ni k'olu bila kɛrɛfɛ min ye camancɛ fanga ye ni k'o sigi sen kan maa min kɔni ye o ɲɛmaa ye o de ye cɛkɔrɔba min ye Soya Golfa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Soya Golfa ye maaw bɛ ka dima kɔrɔ an bɛ don min na ko bi sabu camancɛ fanga sigira baara min na o de ye gɛlɛya min ye CNPM sɔrɔ maa minnu tun bɛ ɲɔgɔn na i ɲɛ ko maa wɛrɛ kana bila ɲɔgɔn na min kɔni ye CNPM ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen dilan ka bila kalafili kura ɲɛ jan ko min ye ɲɛmaya kura ye o ɲɛmaa kura o bɛ se ka sigi joona joona sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni Soya Golfa ye ɲɛmaya kɔni a na kɛ ni o nege bɛ ale yɛrɛ la walima maa ka d'a ye maa min kan ka kɛ CNPM ɲɛmaa kura ye a ko sɛbɛnfuraw bɛ ka yɛlɛma min kɔni CNPM ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye patronat ye Jean Sodou i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ dabolo mun na k'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmalen bɛ an bɛ don min na ko bi min ye camancɛ fanga mɔgɔw ka baara don wo u ka baara tɛ wo u sen b'a bɛɛ la u da b'a bɛɛ la maa minnu kɔni ye a tɔndenw ye i b'a ye k'a fɔ caman yɛrɛ kɔni dusukun furukufurukulen don min kɔni gundo caman ye olu kɔni bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ ni k'a yira diɲɛma la ni maaw ma wuli k'u jɔ a baara ta jalaki mun taara k'u sɛgɛrɛ waati tɛmɛnɛw la min bɛna kɛ don n'a nataw la ko bɛ sɔn ka juguya ni Mamadu Sensen Kulubali ni Amadu Jaje Sankare ta ye dɛ a ko min kɔni ye maa 4 kɔni olu kɛmɛ k'u kana bɔ i b'a ye k'a fɔ min ye cɛkɔrɔba Soya Golfa ye o kuma jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'a bɛ ka maa dɔ kɔni dɛmɛ dibidibi la min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ n'o ye monsieur Modadef Bali ye o tuma min ye Musa Dɛki ye i b'a ye k'a fɔ k'a ka dɛmɛ kɔni b'o ye dibidibi kɔnɔna la n'o tɛ maa caman fɛla ko ye a ko Soya Golfa o tuma a man ka dɛmɛ maa si fɛ a kan ka kɛ camancɛ la a kan ka damakɛnya bɛɛ lajɛlen ye ka na ale bolo ja ye ale min ye camancɛ fanga ɲɛmaaba ye o tuma ko bɛ janfa ko fɔ o b'a yira k'a fɔ o tuma kun tɛ kalafili la bilen sabu maa min bɛ ka ko labɛn n'o ka ŋaniya yera ka ban o tuma kalafili kan ka taa maa min ka nisɔndiya la o tuma k'o yera ka ban min ye Soya Golfa ye mandiya mun tun b'a la journaliste du a tuma an bɛ don min na ko bi min ye jagokɛlabaw ye ka taa bila usinitigiw la a ko maa caman de bɛ bi maa min diminen b'a kɔrɔ sabu a sigira kan min kan ko baara tɛ ka kɛ ni o ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajabate ne bɛ n tɛgɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Esor fasiriba n'o ye SSK ye nin y'a ka sɛbɛn ye Esor ko farikolo ɲɛnajɛ a bunakun kan wulikajɔ ani cɛsiri min bɛ kɛ jamanadenw fɛ anw se kɔni tɛ balɔndana balɔndan se t'an ye nka ka balɔndanaw dɛmɛ k'u sankɔrɔta ka galabu don la o ye supporteriw ka baara ye sɛbɛnnikɛla ko supporteriw ka tɔn min bɛ n'o ye Inazamu ye ale kɔni kɛlen bɛ ka labɛn kura labɛn match o match
match ni Mali kɔni bɛna tan fɛn min ye galabu kura ye o bɛna fiyɛ joueurs de la min bɛ kɛ Inazamu a ka wulikajɔ kɔnɔna na Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kuma minnu fɛnɛ fɔra n'o ye Aigle ye u ka capitaine min bɛ n'o ye Amari Traoré ye ale ko a ye foli ni tanuni min da ka ɲɛsin supporteriw ma u ka bɔli la juma tɛmɛnen ballondan na min kɛra Zambie Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔni o diyara fɛn min ye supporteriw ye fo ka taa fɔ k'a to ten sabula a ye hakilina min da a ye kibaruya min di o b'a jira k'a fɔ fɛn min ye supporteriw bi magwan ni sɛgɛn min kɛ sɛgɛn in kɔni tɛ gansan ye a dɔnnen bɛ Inazam a président n'o ye Sulemani Jabate a ko a bɛ foli se supporters bɛɛ lajɛlen ma ballondan kanuba bɛɛ lajɛlen ma ani joueurs bɛɛ lajɛlen ma wulikajɔ ni cɛsiri min n'u b'a la Mali yɛrɛ bɛ se ka kunnawolo cogoya min na a ka danga n'o ye Sekina Demba ye Sekina Demba ko a b'a ɲini supporteriw fɛ u ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min kɔni ye ntɛnɛn ye sigi min bɛ yen n'o bɛna kɛ an bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ o la cogoya min na o tɛ sabati fo supporteriw ka bɔ n'u bɛ bɔ u bɔtɔ ka bɔ ni Mali drapeau ye sabula kuraden nana fara Mali denya kan an ye kuma minnu fɔ fɛn min ye Nations Unies na ka Mali disi gosi n'a ye a k'o dimi ɲɔgɔnna Mali bɛna o de bɔ ballondan na wa supporteriw bɛna o sira de ta Inazamu ɲɛma a ko a bɛ fédération malienne de football fo se min n'an y'a sɔrɔ ani baara minnu n'olu kɛlen bɛ an ka jamana transition ɲɛmaw fɛ min bɛ se k'a to ballondan ka ta bala bɛɛ lajɛlen ka se k'i sago sɔrɔ k'o ka di supporteriw ye u ko fɛnɛ olu supporteriw u bɛ transition dɛmɛ u bɛ ministère des sports dɛmɛ u bɛ jamana ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ wa wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ fɛn min kɔni ye ballondan minnu kan ka kɛ 26 mars la Mali bɛ se ka se sɔrɔ cogo min supporteriw kabi sisan u labɛnnen don bi yɛrɛ tɛ de 19h supporteriw bɛ ka taa kabi sisan an ma gagné jumadon bi ta bɛ juguya n'o ye wa supporteriw ko u bɛ taa mɔgɔw senkɔrɔma don ni dumuni bala o ka jugu ni kɔrɔlen an bɛɛ bɛ taa an ka taa dɛ an bɛɛ bɛ taa Mali ko don an bɛɛ bɛ taa kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ essor kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔn Selu e ko an tɛ bi taa ɲɔngiri yan bi taa an b'a bila wa